Ambi foleni walenyumando lase awmo malikono ani maliko ka minumbe ni maina keme ka nyamada ka nyeshi jabaranuma wala sabise ka famuya usoro Sherifla TV ka dogokun kunafunu na dogokun kunafuni kenedo kenemi bi dogokun kono kunafunu faranyonga minu njora hakili ufe ka segi uka famu bise ka bonya udafe chogomi ode kadara kono abidamine ni hakili jagabo keneye mi nzigira singa anga jamana kono na nyashine do sigika fo bami nu donedo jamana nyamo ni fanga nyini ndong ni furuba tom ni nyonje ukama ko dialogue national inclusif kena mi zigira singa ni hakili jagabo kena do abike sababu ye ka boloma farake sigi banye jango akobise nyakata fe chukumi kena yi demba ya kumbe mali ministry bulu ministry mi nyashine do yelema donina anga jamana fanga bondawla ani anga jamana furuba tongu ka konya wunyana boli ministry Femenu nzorola ukene kanga jeka nyamada. Mali faso jama noye société civile okanit le flasigi munabu jayro kufo dialogue politique inclusif nata kadarala abara okera wasakono fere ni layine menu sorola okabara bolo faraduru maufe noye groupe de travail o bakuru banye fola jamae nous segira commune kono cercle kono région kono ni kuma nyogoyani akanga kei pour que ni an nana dialogue national la ambe mindi o ka ke mali frake choko nyumai parce que bejigi dalen be société civile la ni ala sonama ambe jo ujigi khoro amba nyini fana acteur tor no fe mi e politique uye mi e tomre uye ku jila ja foka sigi ka ben damudo o damu kele anganji jawla parce que fora anganga jamana frake ni mimbe se akana ni minte se akana parce que jamana moko be bela be kankana mimbi fe kafo I jena ni mi kafo ima jeni mi kafo abike chuka me angala nyenyo fe bon werete anga jamana dila ko anko ko ayerde ba dila jamana ministre munga chabe jamana jose ani faso jama ko fo akelen ko kakani sondia ira ka sangani faso jama société civile maoka ni tleflasigi kaba jigiya ka fo ko ni na ke sabu nyumaye sigi ka fo ba mun kundalendo jamana ka obaro ka ke kuna woloye ni ka lafia yiriwa ani basigi na tiko kura jamana fambe o temelenko ay wale nyumandon folike ka nyeshin société civile maoma anu demenyonje kulu olumunu joyorobo yana ko sobe ni tlefla barayina ye hakilna chaman fo hakilna munu ni aya ke résolution ye résolution mun abna di jamana famoma namna di fene triumvirat olumunu charger le no ka dialogue in labe donc donc afo o ba fait dialogue ga amna ko problème yo de ka fo jamana de mbesse nga se ka douala akana ke madama do koy besse nga se ka douala yo résolution fo ne la sanama fene mba don jamana nyama refne ga hakilna yo triumvirat mun fene be o fene ka hakilna be ba do wi donc ala sonama nimna ke sababu ye jamana konna ni région konna mun be ani cercle konna mun be ni mo fem fe be cercle fouti malamu mo tia nous segena gata o buna tanya folike u ka population ye na fam me jalawula ani mo kanga u chesira kula tugumna wasa koko jamana kunka abega siga fa konna la hera konna la benka mun bo jalawgin konna la be sababu ka jamana mo do dakelen fe ko bo dakelen fe haklina jigila amawla donia ka fo ko faso jama société civile maoka ni tleflasigi ma keme woro ka bo jamana cercle bi woro kono bamako sigida woro ani tungara ke o ka chakeda olude talika la no ba jira ka fo ko jamana fambe ma dokumeni kenenka Ministre mi nyashime sirako moni oye Traoré Seynabou Diop ye hane kunafuni dilaw ye nyonzoro ka se ka nyefoli ke nyonye labe ominu mesina jamana nyemo fe ka sangani sira dlalu ye namanya ka fo kwasada ina sira do tigera ka sabuke o chenedo wala sa ukase ka dla kenenga ministre muso ani a ministre nyomi ngume nyove oye ministre mi nyashine do sigi ka fo komo ani barako ni furuba chako ministre kata se seneko ministre ani jamana ka babu sendigi ni ofene ministre ulubela jele kumbakeneka ni kuna fondi kenen sigila senkan gouvernement fait ministre nani min nyanamaya sirako kunkan koka anga siraglan ko konya obe ministre min bolo madame Traoré Seynabou Diop
a ye walawalali caaman kɛ gwɛlɛya minnu be sira dilanko la kɛrɛnkɛrɛnniyala musakako ta fan fɛ. A y'a ɲini kunnafonidilaw fɛ k'u ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ni ka denmisɛn ninnu lasabali u k'u muɲu ni ala sɔnna sɔɔni sira dilanw bena daminɛ. Hakilina jiginna denmisɛnw kun wulila Kaye région kɔnɔ ni ka mouvement sigi sen kan ka sira tigɛ. Ministre ɲɛma ye i sɛnsɛn ka se Kaye région kɔnɔ ni ka masala ni denmisɛnw ye k'u hakili lasigi ni ka sira dilan baaraw bila sen kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Gao ni Tombouctou olu denmisɛnw fɛnɛ wulila k'i jɔ. Ministre y'a yira k'a fɔ a tɛmɛ baaraw bena daminɛ nga hakɛtɔ be ɲini u fɛ u k'u muɲu dɔɔni. Faamuyaliw la an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya fɛn fɛn be yen an ma kuma sinon ni sirako fɛn fɛn be yen gouvernement ka haminanko de don parce que jamana si tɛ yen mun bɛ se ka ɲɛtaga sabati ni sira ɲɛnama tɛ ka jamana kan parce que dɔw de bɛ baara kɛ dɔw de b'a donni ka se yɔrɔ dɔw la o kɛra sɛnɛkɛlaw ye o kɛra an ka jagokɛlaw ye fo sira ɲɛnama ka sɔrɔ bolo donc sirako ye jamana ɲɛmaaw ka hakilina ye donc Kayi ta kɛra Tombouctou ta bɛ ka kɛ bi mun y'a to gɛlɛyaw donna kɔnɔ a yera k'a fɔ a bɛ programme kɔnɔ an ni mɔgɔ mun kan ka sigi ka baara kɛ parce que dɔw bɛ yen o ye an ka gouvernement ka musaka yɛrɛ bɛ bɔ an yɛrɛ kun ka baara dɔw kɛ mais dɔw bɛ yen dɛmɛbagajɛkulu de b'an dɛmɛ o la donc minnu bɛ yen ni an yɛrɛ ta o ye a kan ka daminɛ waati minnu na baara minnu ka kɛ n'o baara kɛra a bɛ se ka kɛ gɛlɛya dɔw bɛ se ka don a kɔnɔ o ye baara daminɛ waati baara taabolo entreprise min bɛ baara kɛ gɛlɛya min b'olu sɔrɔ o tɛ k'a fɔ gouvernement b'a ban ka kɛ mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Tombouctou ta ye bi an y'a ye k'a fɔ gouvernement y'a a baara tun daminɛ parce que a bɛ bɔ Ɲondo ka tɛmɛ Gumekura ma ka taa Lere ka taa Ɲafungi ka taa fɔ Tombouctou donc o sira kɔnɔ dɔw kɛra dɔw banna dɔw ma se k'a ban mun y'a to a ma ban ɲɛfɔli kɛra jamana kɔnɔdenw ye bi k'a fɔ mun y'a to a ma ban an kan ka hakili to o la o de nana ni u ye sunpi attaqué mun kɛ ka mɔgɔw ka mobiliw jeni baarakɛminɛw jeni ka mɔgɔw faga donc minnu bɛ baara kɛ depuis olu y'a ye k'a fɔ se ka baara nin kɛ tugun olu seginna o kɔ o de y'a to Tombouctou sira a ma se ka laban. Kumaɲɔgɔnya minisiri sɛnɛ minisiri olu fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ in kan ni ka na Madame Traoré Seynabou Diop kɔkɔrɔma don. Dɔgɔkun in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ntɛnɛn septembre kalo tile 9 Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Ousmane Madana Haidara ka denbaya la sirifila duba kɔnɔ Bangoni Jɛngɛnɛbugu la sigida Gale a ye jɛkulu dɔ bisimila kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu do ko ONG Save Children u ka baara ɲɛsinnen don denmisɛnninw ladonni kow ma u nanen kun do u ni ɲamakalaw ka tɔɔri ko tiradi ka se ka u ka baaraw minnu bolo danbɛ denmisɛnninw lakanani kadara kɔnɔ k'olu ɲɛfɔ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ye. Save the Children ye kɛnyɛrɛ ye jɛkulu ye mun ka ca o bɛ ɲɛsin denmisɛnninw lamɔcogo ɲuman ma ani k'u latanga walejugu caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ waatiw la. O ka ni bɔn ye an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara la n'ale Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔrɔ ye a bɛ don kadara mun kɔnɔ o de ye ka ɲɛfɔli kɛ o ka baaraw taabolo la ni ka masala jɔnjɔn kɛ denmisɛnninw ka kalanko la musolakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an'u ka furu joona. Wulada in na an nana Haut Conseil président ka so ka na foli k'a la ka na jamana jɔli kuma fɔ ka na yira la k'a fɔ ko an ni minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o y'an ka partenaires ye n'o ye Save the Children n'olu ka laɲini ye denmisɛnninw ka kɛnɛya u ka bɔ ɲɔgɔn na u bɛ se ka y'u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na o sabatili ye cogoya min na olu de nana bi ka na président fɛ yen kana yira la k'a fɔ u nana ka na bonya d'a kan programme mun b'u bolo n'o ye programme ye min bɛ denmisɛnninw ka furu joona n'o bɛ k'o ɲɛɲini k'a dɔn kɔlɔlɔ minnu b'a la ka se k'o ɲɛfɔ k'a dɔn ko ni denmisɛnninw tora lakɔli la ka se ka tɛmɛ san 18 kan ka taa san 20 na nafa jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la ka tɛmɛ furu joona kan et que denmisɛnnin ninnu ka furu joona a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase denmisɛnninw ma n'u furula min bɛ furu a bɛ kɔlɔlɔ jumɛn s'a ma a furula min ma a bɛ kɔlɔlɔ jumɛn s'o ma et que a bɛna den minnu sɔrɔ olu denw bɛ kɛ cogo di ka na ɲɛfɔ karamɔgɔ ye ka na programme fɔ a ye ka na kalifa don a la ka tila k'a ɲini k'a fɛ ani an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ pour que baara in bɛ sira sɔrɔ pour que Mali denw bɛɛ ka kɛnɛya bɛ sabati cogo min. Save the Children ma ɲɛmaaw y'u ka nisɔndiya yira k'a sanga ni sigi ye mun n'a kɛra wasa ye
bawo fɛn min ye ladilikan ani faamuya jɔnjɔn ye o y'u sɔrɔ ka bɔ an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Aidara yɔrɔ la. Nali la an ye nimisi wasa sɔrɔ parce que an ni minnu nana ɲɔgɔn fɛ ɲininkali min b'u bolo karamɔgɔ y'a yir'u la u k'u ka ɲininkali bɛɛ kɛ u ka hakilila ye min ye u k'o fɔ a bɛ jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen d'u ma o fana ka laɲini kun ye minnu ye u y'olu fɔ karamɔgɔ ye jaabi yɛrɛ d'u ma je pense que a jaabi y'u nimisi wasa ka d'a kan u y'a yira an na k'a fɔ karamɔgɔ ye min f'u ye a ye tiɲɛ de f'u ye et que a diyara olu ye a bɛnna olu ma a b'a to olu b'u ka baara bolo da cogo dɔn u kan ka taa sira min fɛ ka baara in kɛ u b'o fana dɔn. Save the Children maa ɲɛmaaw ka fɔ la kabini ni jɛkulu in sabatila Mali jamana kɔnɔ a ka baaraw bɛɛ bɛ ka kɛ kunnawolo ani yiriwa kɔnɔ. Sangura silamaya kɔnɔ a kalo gale tile 10 o bɛ bɛn donba mɔ silamaya kɔnɔ ka sababu kɛ kabako caman kɛra a kalo tile 10 kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu ye nisɔndiya kow ni maɲumandɔ kow ye o de kadara kɔnɔ silamɛw bɛ kalo kura in tile 10 sangura ka a ɲɛnamaya wa silamɛya dɛmɛtɔ ansaru bɛ wajuli kɛnɛ belebele sigi sen kan min bɛ ɲɛnamaya fana Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma ani Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Usman Madani Haidara fɛ o lada timɛna ka bɛn ni septembre kalo tile 9 dɛnɛ ye Hippodrome dolati kɛnɛba la silamɛya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanubɔ bɔra Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ dolati kɛnɛ kɔnɔ ka wajuliw lamɛn ka bɔ Zamzamiyu yɔrɔ. Nin kɛnɛ in tɛ kɛnɛ dunan ye Fédération Ansardine International bolo laadalako la u bɛ nin su in laɲɛnamaya ni o bɛ bɛn Muharam kalo tile 10 su ma nin kɛnɛ in bɛ sigi u fɛ a man'u sɔrɔ diɲɛ fan o fan fɛ ni an fa n'an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Aidara ka hakilina ye alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛw ka ɲɛmaya so ni o ye Haut Conseil islamique du Mali ye o ɲɛma do ka fara Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kan ni o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye Ashura yɛrɛ ye donba ye min a bɛ laɲɛnamaya alisilamɛw fɛ ka da a bonya yɛrɛ kan ani hɛrɛmakow caman minnu bi a kɔnɔ nka don in laɲɛnamayali fanba yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na o de ye tasibila ye ka ɲɛsin Imam Useyini ma Ala ka jɛn bɛ a ma ni ale kira Muhamad kisi ani nɛɛma b'a ma o mɔdenkɛ sanuma ye ale min ni dankarila a ka ɲɛnamaya yɛrɛ la ka bɛn Ashura don ma ni nin wajuli kɛnɛ in sigi kunba yɛrɛ de y'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Alhamdulillah an bɛ Ala de fo k'a barikada ale min ye bisu in yira an na ka tila ka segin k'a fo tuguni ale min sɔnna k'anw kɛ nin belebele jɛ ɲɔgɔn ye n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye k'anw k'a nɔfɛ tuguba ye an bɛ Ala fo k'a barikada ka sɔrɔ ka ale yɛrɛ Haidara fo danti foli mun na ale de ye nin su ninnu yira anw na waati min na senw tun dar'a kan ale de y'a bɔ ka na yira an na k'a yira an na k'a fɔ ko fɛn don mɔgɔ kan ka taama a nɔfɛ parce que su ye suba ye an mɔgɔrango y'a fɔ an ye cogo min na garijɛgɛw bɛ tila su in na de o tuma an b'a ɲini Ala fɛ a belebele Ala k'o di ne ni aw ma ani silamɛ bɛɛ lajɛlen a hɛrɛma Ala k'o di ne ni aw ma a tɔɔrɔ ma Ala k'an kisi o ma. Su in bɛ wele ko Asura don Asura kɛra don ye silamɛya bolo bonyew kɛra la kobaw kɛra la Ala bolo n'o ye nisɔndiyako ye wa tɔɔrɔkow fana yela kɔnɔ n'o ye kira mɔden ye n'o ye Useni ye o fana fatura juguw fɛ ka bɛn nin don de ma o la don in bonyew b'a kɔnɔ tɔɔrɔ fana yera kɔnɔ o la an bɛ se ka nisɔndiya min y'a la o de ye don in an karamɔgɔ n'a dencɛ olu ye nin don in ɲɛnamaya ni silamɛw ye ka fɛn fɔ silamɛw ye min ye o mɔcɛ sɔrɔ n'o ye Useni ye k'o ɲɛfɔ silamɛw ye o min sera ka kɛ o farifoni de bɛ an na. Donc an bɛ jama bɛɛ fo ka jama waleɲuman dɔn sabu n'i nana i nana hɛrɛ kɛnɛ kan sabu karamɔgɔ bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan o ye hɛrɛ kɛnɛ i ye silamɛ i tɛ silamɛ n'i kɔni nana kan bani kɔni lamɛn i bɛ hɛrɛ kɛnɛ de kan o la an b'a jigin a bɛna ladili minnu kɛ nin jamana in jamakulu in ye ka ladilikan mun kɛ ka dugawu mun kɛ an ye o ye hɛrɛ de ye an b'a jigin n'o ye latigɛ su ye su in na ye an b'a ɲini Ala k'o latigɛ minɛ an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka naba bɛɛ ka laɲini ye. Nin su in min a taara Fédération Ansardine International fɛ ni k'a kɛ tasibilaw ye ka ɲɛsin Imam Useyini ma ani a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen maaba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ in kan ka bɔ Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ Mali jamana kɔ kan wa a kɛra kɛnɛ ye fana min ni a maɲumako bonyana kosɛbɛ barisabu ka d'a kan an fa n'an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Aidara ni a ka denbaya ka laseliw bolila kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na kira kisi ani nɛɛma bɛ a ma
ani a bɔnaw ka gwɛlɛyaw kan o laseli minnu ni o kɛra sababu ye ka mɔgɔw miiriyɔrɔ jɛnya o kɛnɛ kelen kan Fédération Ansardine International ɲɛmayaso ye a ka bonyamasegin kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ma yafa ɲiniw ka se duwawu ɲiniw ma ɲɛmayaso labanna ni k'i jɔ Ala ɲɛkɔrɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru bɛɛ kelen-kelenna tɔgɔ la k'u ka kalinkanw bɛɛ kurakuraya Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ni a ka denbaya ɲɛkɔrɔ o min ni o kɛra nimisiwasa ye Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara yɛrɛ bolo. An bɛ duwawudon kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲini Ala fɛ Ala ka kisi ni nɛɛma caman kɛ Ala kira Muhamadu kan a n'a somɔgɔw ani a jɛɲɔgɔn ɲumanw an karamɔgɔ n'o ye Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara an b'a ɲini Ala fɛ bi donba in bonya kama Ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye a bɛ mun fɛ Ala k'o k'a ye vraiment an bɛ duwawu de kɛ sankura in na nin ye duwawu jaabi dɔ ye an b'a ɲini Ala fɛ jamana in Ala k'a suma degun min bɛ jamana in kɔnɔ Ala k'a wuli ka bɔ yen. Bisu na an b'an ka foli segin an balimaw ma n'o ye Elhaji Sheikh Ahmad Tijani ye ale min bɔra tournée na sisan ka Europe fankelen bɛɛ k'a sen n'o ye an b'a ɲini Ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani lafiya Ala k'o di a n'a dɔgɔninw ma an karamɔgɔ Iba ani Harun olu bɛ Abidjan ni wagati in na ka asura ɲɛnamaya Abidjan dugu kɔnɔ Abugu an b'u kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa tiɲɛ Elhaji Badara Ali ale bɛ san mara la ni wagati in na ka asura ɲɛnamaya an b'a ɲini Ala fɛ an karamɔgɔ sijan ani kɛnɛya Ala k'o d'a ma baara minnu bɛna kɛ bi yan Ala ka bɛɛ kɛ Ala sago ye karamɔgɔ bɛna min fɔ a faamuyali ko ɲuman Ala ka nɔgɔya ye ka baara nɔgɔya ye a bɛna duwawu minnu k'an ye bi Ala ka bɛɛ minɛ k'a fɔ an karamɔgɔ ye an balima ninnu ansar bɛɛ k'u jigi fara bi n'an balima ninnu ye Cheikh Ahmad Tijani n'a dɔgɔninw ye karamɔgɔ k'a ɲini fɛ i ka duwawu kɛ an balima ninnu ye ka duwawu kɛ an ba ninnu ye sijan ani kɛnɛya Ala k'o di an ba ninnu n'an balimaw ma an bɛ duwawu kɛ jamana bɛɛ lajɛlen degun bɛ Mali kɔnɔ degun bɛ Burkina an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛ nin su ni bonya kama Ala ka degun bɛɛ wuli Ala ka kɛ karamɔgɔ n'a somɔgɔw kama Ala ka nin degun bɛɛ wuli o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Ala fɛ sijan ani kɛnɛya Ala k'o d'an ma san ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an karamɔgɔ k'an ka layiru kurakuraya k'a fɔ jamana 37 karamɔgɔ o ko n'an sera yan u ka foli d'i ma ka yafa ɲini fɛ Ala yɛrɛ jati kama ka layiru kurakuraya k'a fɔ ni Ala sɔnna karamɔgɔ an bɛ i ni bɔnnaw kɔ an ka Ala ka diinɛ sama ka taa fo ka se yɔrɔ la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲina Ashura la Mali jamana kɔnɔ yan Fédération Ansardine International jamana 4 o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan Espagne bɛ o la Côte d'Ivoire Congo Brazzaville ani Burkina Faso. Ousmane Jara u kama ko Guzno a bɛ k'i kanbɔ bi denmisɛnninw ka jɛkulu ɲɛmaaya nɔfɛ Conseil national de la jeunesse du Mali CNJ Mali o kadara kɔnɔ a ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan Carrefour des jeunes na ka bɛn ni alamisa septembre kalo tile 12 ye a kanuba caman kun bɛ kɛnɛ kan ka bɔ Mali fan caman bɛɛ an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔlenw bɛɛ. U ka nin ɲɔgɔnnajɛrɛ in ni a kɛra Carrefour des jeunes na alamisa don a bɛ tali kɛ Ousmane Jara n'u b'a wele Guzno sifinakaw ka ɲɛmayasoba min bɛ ni a bɛ wele Conseil national de la jeunesse du Mali walasa ka ko o cɛbɔ ye cɛbɔ in ni a bɛ wele a kanubaw fɛ a n'a dɛmɛbaw ko yɛlɛma cɛ a ka fɔla ko baaraw kolobokarali daminɛ ka ban kabini uti kalo tile 24 san 2018 o sen fɛ ni a ye Mali région bɛɛ ka senɔ ye a taara ka baarabolo dalen ɲɛfɔ a kanubaw fɛ ni o bɛ tali kɛ baarabolo 4 kan ni an b'a fɔ ma ko 4 grands axes. An ka sɛbɛn dɔ b'an bolo an y'a hakilina kɛ mun na n'an b'a fɔ ma ko projet de société donc sigiyɔrɔ 4 de b'ale la sigiyɔrɔ fɔlɔ an ko an ka baara kɛ pour que an bɛ jɛkulu mun yɛrɛ kɔnɔna na a ka kuraya tɛ dɔwɛrɛ parce que denmisɛnnin tɔn minnu sigasigalen don a la u k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu tɔn tɛ jɛkulu tɔn fosi tɛ n'olu denmisɛnninw ka hɛrɛ ɲini jɛkulu tɛ ni jamana ka hɛrɛ ɲini jɛkulu tɛ ni an y'o sɔrɔ wagati mun an bɛ se k'a fɔ denmisɛnninw ye an ka wuli an k'an da don jamana jɔliko kuma na n'o fana bɛɛ ɲɛnabɔra an bɛ se k'a fɔ faama ɲɛna bɔn a ka d'anw ye denmisɛnninw bɛ degun na a y'a essayer a ka baarako ɲini ka di denmisɛnninw ma n'o bɛɛ bɔra yen nɔ fɛn mun bɛ yen a bɛɛ b'a dɔn a bɛ san 7 bɔ jamana bɛ taabolo mun na kɛlɛ t'an fɛ yan sa mais ɲɔgɔn faamuyabala b'an fɛ yan nɔ an denmisɛnninw an bɛ se ka wuli ka don Mali fan bɛɛ an bɛ se ka taa diɲɛ fan bɛɛ ka taga fɔ a sini ɲɛsigi ye anw denmisɛnninw ye mais jamana bɛ taabolo mun kan diɲɛmɔgɔ n'an ma jɛ ka n'an dɛmɛ k'an ka faamaw dɛmɛ k'an denmisɛnninw dɛmɛ an ka sini bɛ gɛlɛya. A ma ekɔlidenw janfa tile kelen a ma Mali janfa tile kelen o de bila bi ka na k'a ka a ye misaliya minnu kɛ k'u sɛbɛntiya ka fɔ kɛnɛ kan o de y'a kɛ n bɛ yan bi n dalen don a la
ala barika la a bɛ se n b'a dɔn kunun cogo min na ni o gusino kelen don a bɛ se n tɛ dute yɛrɛ. bi an bɛ gusino ka kɛnɛ kan yan lancement kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ an b'a kɔ tout simplement sera an ma an ye rencontre caman kɛ janni bi cɛ an y'an fɛla yira la jeunesse yɛrɛ ka ko la Mali ko in na donc on a vu que programme dɔ b'a bolo ensemble n'an sera ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka jeunesse in bɔ ɲɔgɔn na. Gɛlɛya min bɛ Mali sifinnakaw kan bi commune 4 cɛbɔ ni o ye Usumani Jara ye n'u b'a wele ko Gozno a y'a kali k'a siɲɛ ko ni Ala ye sebaya d'a ma k'a tɛ mɛ a si janfa ani ka tila k'a ɲini a dɛmɛbagaw a n'a kanubaw u ka fara kan k'a dɛmɛ walasa a bɛ se ka jɔnjɔn sɔrɔ cogo min na. Baara ka nɔgɔ komi a ka gɛlɛn parce que généralement an bɛ mun ye mɔgɔ dusukun sɔnnen tɛ ɲɔgɔn ye parce que o ye farafinna de bon n bɛ kuma Mali ta kan n'i bɛ ɲɛmɔgɔ ɲini na bɛɛ bɛ tugu nɔfɛ k'i dɛmɛ mais généralement ni ɲɛmɔgɔ sɔrɔla mɔgɔw bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko mɔgɔw de y'u dɛmɛ u bɛ ɲinɛ u nakun kɔ u hakili bɛ to yɛrɛ poche kɔnɔna na hakili bɛ to yɛrɛ ka nafa la an ta ye an to ye n'a sɔrɔ o ŋaniya bɛ ne na Ala yɛrɛ kana ɲɛmɔgɔ ye nɔgɔya ye jama danna mun da ko n nana n bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ k'an timinanja pour que Mali denmisɛnninw ka hɛrɛ sɔrɔ n bɛ taa o sira de kan n tɛ taa sira fosi kan et n bɛ fɛn fɛn mun kɛ n t'a fɔ ko n sira an ka so bi n wulila ka na nin kɛcogo man ca n bɛ na m'o ɲini an ni denmisɛnninw bɛ sigi ka kuma an bureau kɔnɔ an bɛ kuma n'an bɔra bureau kɔnɔna na denmisɛnnin miliyɔn 7 wɛrɛ de bɛ yen nɔ an bɛ ka kuma minnu tɔgɔ la an bɛ t'u fana ɲininka aw hakilina ye mun ye jamana taabolo la mun bɛ se ka kɛ denmisɛnninw ye mun bɛ se ka kɛ pour que faamaw dɛmɛ jamana bɛ gɛlɛya min na jamana ka ban an ka baara taabolo bɛ k'o ye et n b'a ɲini denmisɛnninw fana fɛ n bɛ se ka fili parce que ni adamaden de ni nɔfɛ jama bɛ se ka fili mais à chaque fois n'u ye ne fili la ou bien n'u ye nɔfɛ jama ye fili la k'an wele k'a fɔ an ɲɛna an b'a tile ɲɔgɔn bolo n'a sɔrɔ denmisɛnninw janfali bɛ n kɔnɔ ou bien n bɛna kɛ ɲɛmɔgɔ ye ko denmisɛnninw ka hɛrɛ t'a la Ala ka na nɔgɔya ye. A y'a kanu ko a bɛ jeunesse ɲɛmɔgɔya ɲini n'o b'a fɔ a ma ko CNJ a ye a bonya dan kan an ko o kɔni o ye duko de parce que a ye min kɛ an ye san 4 kɔnɔ université la a sara cogo wɛrɛ foyi t'an bolo fo ni a ko a bɛ ko min na an bɛ se ye min ye o la an b'o k'a ye. N b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali sifinnakaw ka ɲɔgɔnna jɛrɛba ta wɔɔrɔnan o bɛna kɛ Menaka ka bɛn ni novembre kalo tile 26 27 fo ka taa se a tile 28 ma min sen fɛ CNJ ɲɛmaaba o tɔ bɛ fɔ maaw ye. Agence nationale pour la promotion de l'emploi ANP kɛmɛ ka baara minangura bila maaw ka bolo kan minnu bɛ baara ɲini na n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ ka jɛkulu bɛnnen don maaw ka baara ko ɲɛnabɔli ma ko baara ANP mina min don subahana mansi nasira mina dɔ don ko logiciel a bɛ kɛ sababu ye ka se ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ baara ko kunkan maa minnu y'a kanu fana ka baara ɲini u bɛ se k'u to fangaja fɛ ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen lase ANP ma janko baaratigiw ma na kɛ baarakɛla ɲinifɛn ye u ka sɔrɔ i ka cogoyaw bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ ANP bolo dɔwɛrɛ tɛ sa ka ci bila i ma janko i ka baarako bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko in dabɔlen don de kama a baarakɛminɛn in bɛ kurubongari don min na minisiri min ɲɛsinnen don baarako ma ale tun bɛ kɛnɛ kan ale tun ye a denba ye nka nɔnabilalen kun don minisiriso cakɛla dɔ fɛ ka fara maa welelen caman kan an ka jɛ ka ɲamada sɔrɔlenw fɛ. Agence nationale pour la promotion de l'emploi ANP jɛkulu don min ɲɛsinnen don baarako ma an ka jamana kɔnɔ a namɛ ni baarakɛminɛn dɔ ye bi subahana mansi nasira kan min bɛ kɛ sababu ye ka baarako kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ jamanadenw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ baara ɲini na u k'a ma ko plateforme digitale d'intermédiation subahana mansi minɛn min dɔ don a tɔgɔ dara ko baara ANP maa minnu ye baara ɲininaw ye kuma bɛɛ u bɛ se k'u ka kunnafoni di ANP jɛkulu ka baara ANP minɛn in kan kunnafoni minnu kan ka sɔrɔ u kun kan u ka dɔntaw ka wuriyalen don baara minnu siraw kan o kunnafoniw bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛn in de kan janko ni a baara kɛra sɔrɔ fɛn ye bɛɛ e yɛrɛ fɛnɛ ka se ka lasɔrɔ ANP ka baarakɛ minɛn in fɛ n'o ye baara ANP jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen baarakɛ yɔrɔw minnu mago jɔlen don baarakɛlaw minnu na o bɛɛ kunnafoni bɛ sɔrɔ a sanfɛ. Fanga wɛrɛ dira an ka baarakɛ cogo ma parce que an bɛ baara entreprise minnu bɛ baarakɛla ɲini minnu bɛ baara di ani demandeur d'emploi minnu bɛ baara ɲini an de b'olu tugu ɲɔgɔn na k'u yira ɲɔgɔn na maintenant ni outil ni outil quoi ni plateforme ni a b'an ka baara teliya a bɛ caman fara an ka baara capacité kan an ka capacité opérationnelle kan donc sisan minnu bɛ baara di mun ye entreprise ye au lieu que k'u déplacer ka na anw fɛ ka na offre d'an ma u bɛ offre déposer directement an ka plateforme kan
maintenant demandeur d'emploi olu fana u b'u ka CV u b'a déposer directement plateforme kan maintenant min bɛ baara ɲini ale bɛ se ka CV ye k'a sɔrɔ hali dɔ in m'a déplacer ka taa fɛ yen. minisiriso min ɲɛsinnen don baara ko ni donda ka wuriyaliw ma o nɔna bila kɛnɛ kan n'ale kun y'a denba ye a y'a yira k'a fɔ nin baarakɛminɛ in bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ Mali baarako gwɛlɛya la ka sabu kɛ minɛndenw min bɛ u dɛmɛ. An ye cakɛda dɔ de lalaga ka bila sen kan an n'an baarakɛɲɔgɔnw cɛ an baarakɛɲɔgɔn jɔn ye an baarakɛɲɔgɔn ye minnu bɛ baara di mɔgɔw ma n'an b'a fɔ tubabukan na ko employeur an baarakɛɲɔgɔn ye jɔn ye minnu bɛ baara ɲini n'an b'a f'olu ma ko demandeur d'emploi donc an ye cakɛda in an ye nin cakɛminɛ in dilan an ni partenaire technique dɔ maliyɛnw de maliyɛn denmisɛnnin dɔw don minnu y'an dɛmɛ ka nin cakɛminɛ in dilan min bɛ se k'a kɛ minnu bɛ baara di mɔgɔw ma ani minnu bɛ baara ɲini u ka se ka ɲɔgɔn kunbɛn nɔgɔya la laɲini ye mun ye baara min bɛ bila denmisɛnninw ka bolo kan u ka a ye joona k'a ye nɔgɔya la pour que u bɛ se ka baara sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ nin cakɛminɛ in ka kɛ fɛn ɲuman ye min bɛ se ka minnu bɛ baara di ani minnu bɛ baara ɲini olu ka ɲɔgɔn kunbɛn ka se ka denmisɛnninw ka baara ko ɲɛnabɔ. A ma ladɔnniya k'a fɔ ANP jɛkulu ka baarakɛminɛnkura in n'o ye baara ANP ye subahana mansi sanfɛ logiciel saba de bɛɛ la o tɛmɛnen kɔfɛ bataki sira fɛnɛ bɛ a la ni o ye SMS ye ka laban ka logiciel sabaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u bɛn yɔrɔ kelen mɔ kunnafoniw bɛ taa fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min u k'a ma ko données centrales kɛnɛ bɛ taa kuncɛ kuma min ɲɛfɔlikɛla mɔɔw ye baarakɛminɛ in labaara cogo la yɔrɔ o yɔrɔ ye kunnasiri ye o bɛɛ lajɛlen walawalala limanaw ye kɛnɛ kan. Walasa ka dɛmɛ dɔ ka ɲɛsin lɔgɔli karamɔgɔ degunnaw ma minnu ye jamana cɛmancɛ yanfa bila ka sabu kɛ lakanabaliya ye Abdoulaye Jabate sorofe kɔnɔba don an ka jamana kɔnɔ a n'a baden jɔakɛ Modibo Jabate u jɛmɛ k'u tɛgɛ di an ka jamana cɛmancɛ yanfa lɔgɔli karamɔgɔ degunnen ninnu ka jɛkulu ma ka se ka lajɛ u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min ni seko ni dɔnko kɛnɛba sigili ye sen kan min bɛ kɛ septembre kalo tile 27 Centre International Conférence Bamako CICB la o de kadra kɔnɔ kunnafoni di kɛnɛ sigira sen kan ka maaw ladɔnniya ka bɛn ni tarata septembre kalo tile 10 ye labɛn kɛcogo kunkan an ka sorofe kɔnɔ Abdoulaye Jabate ni a baden dɔgɔkɛ Modibo Jabate ni lɔgɔli karamɔgɔw fɛ ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ sabati seko ni dɔnko in kɛnɛba senfɛ an ka jɛ ka ɲamada sɔrɔli la. Abdoulaye Jabate n'a balimakɛ b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa n'i bɛ se k'u dɛmɛ u k'u dɛmɛ walasa nin baara in ka se ka kɛ ka ɲa ka d'a kan dɛmɛ bɛ ka ta k'a di ni maa minnu ma u bɔr'u sigiyɔrɔ la u yɛrɛ seko tɛ makaritɔ ko dan don o kama bɛɛ lajɛlen ka kan ka ni maa ninnu dɛmɛ walasa u bɛ degun min kɔnɔ u ka se ka bɔ o degun kɔnɔna la. An ye kunnafonidilaw wele bi wula in na a kun ye an y'an farala ɲɔgɔn kan balimaya parce que n'i ko balimaya ka di kojugu n'a ka di i ɲɛ bɛ i balima ɲɔgɔn dɔ la a bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na an farala ɲɔgɔn kan an bɛ fɛ ka concert ba kɛ 27 septembre CICB la concert ye fu de ye mais a ɲininen bɛ bɛɛ fɛ n'i bɛna i kana ni ŋaniya ɲuman ye n'an ye min sɔrɔ an bɛ se ka déplacer u dɛmɛ n'a ye cogo min na école takuma sera denmisɛnninw b'a la minnu bɛ école la n'u tɛna se ka segin ka taa nord la dɔw bɛ yen nɔ dumuni yɛrɛ t'u bolo donc vraiment an kɔni y'a dabɔ min kama an y'a dabɔ dɛmɛ de kama an kɔni se wɛrɛ t'an ye an se ye min ye o y'an ka fɔli de ye ni mɔgɔw b'an ka fɔli fana fɛ mɔgɔw bɛ jamana fɛ u bɛ na an bɛ jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ye min sɔrɔ k'a di déplacer ma o y'o ye k'an bolo don Mali carte kɔrɔ o kun ye bɛɛ de k'o ɲɔgɔn na kɛ Abdoulaye n'a dɔgɔnin kɛ bɛ ka Mali ta n'u bolo fila ye o fana an fana ka Mali ta Mali bɛ taa cogo di ne bɛ dɔ kɛ e bɛ dɔ kɛ nin bɛ dɔ kɛ n'an bɛɛ ye dɔ kɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ se an kan ka se yɔrɔ min na mais ni bɛɛ y'i sigi k'a filɛ a bɛ tiɲɛ ka taa fɛ de n'a tiɲɛna ka taa fɛ anw kow de bɛna sɛgɛn an kow bɛna sɛgɛn donc o de kama an wulila ka fara ɲɔgɔn kan ka nin baara in labɛn le 27 ni anw ni kɛra sɔnna ma CICB la ka concert ba kɛ fɛn o fɛn n'a sɔrɔ la ayiwa an b'a di déplacer ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ yɛrɛ ɲɛmaya bɛ Bakari Togola de bolo n'ale ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaaba ye. Dɔgɔkun kunnafoni bi kunjɛ ka sanga ni kuma in de ye ka foli ni waleɲuman dɔ lase aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ dɔgɔkun kunnafoni na an b'a fɔ yen ka kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.